amanya ko be fanga ne boloka ani mogoti nyogona ani fanga ira de be nyogona nya fo kuma chama konna ko civil ni fanga te kele ka nyogoma e cheno civil ta ni e ani fanga te kele ka nyogoma e ni amanya mogo de be onyama ka fo ko amese uluma we ani fanga chela kuma ka nyogoma we ni aya kuma da ulu boloka an kan ga se an dusula an kan ga bara noya ulu bolo mogo bina ni kenenga ibina propose fo ika mogo mi minela idemeni kama ibina akungo geleya mogo mi fana ganga ideme otigi blalla ibina okungo geleya amo deli ala anakira kama disposition bela jenen taleno ali yano rencontre do kanga te ni jama mi me amogo shitina na rencontre la donc abina ko be geleya a hakli bala ko blali be ga choko mina blali kisiga gete procédure do de bala an da ko mali e sharia jamana e an wulila mun kama ko do ka du de se ka chika wali wala do wala ka du jo nona ko an baye mali do e o e che an yo fa mun ko parce que jamana am sharia jamana kono ni an wulila ka ko do fana ke il va falloir que an kana bo sharia kono ali sa an to sharia kono jamana e beni sigi ka fo ni kele ya jamana de do kuma be se ka fe be pa disposition bebe ta comme anya fa damno kono chomina anga yoro ko ina amprele no ka disposition beta négociation me se ka chomina bulu ka ko ka no ya ame o démarche la ni ala ga ni tolo ye ansura ko konnana alisa amada ala de ku o de masai o de ambela genega avocat mais ni amanya ko antena o sorote ami o délide ma do de be ambolo fana mi me se ka ani fanga kuma nyoya ulu fana be ka o ka baroke donc réellement ou quand on rencontre doké ako be se ka no ka chomina nte se ka chama fo ni yoro ina ni en fin chama fo amina ko do geleya amo deli ala anakira kama amo deli ala anakira kama ame to ka fo ye chomina ay to président na ka jama ko ay to encore anke ni ko wuli ka jo fe bala amo wuli ka jo ke bani ko mina wuli ka jo fe kan ka walsa be bla sharia ko no chomina hele ni baden ko no chomina kata ka mela amo wuli ka fena ke amo deli ala anakira kama mogo ga u calme ay to encore halisini ay to encore ayo calme ako bisika no ga chomina vraiment ni abongo fo saya anga barake o boyan konnana anga barake o ire majigi konela ani fanga ne be kumana mani fanga kele wala fo jite so o nyenebo police minu be ansisa chama ma fo ko an shude be taka ni ade matraki korota uso ka gazi wuli sisa chama minu be jo akadogo vraiment la nuit to bodo anye ulu dode en frère malion de ame shada jamana de kono utina fo shita ka on shi segere ni amanye amo pojona anga baram no ya autorité o fana bolo anga baram no ya ande mabako bolo aya bolo da dusuka aka sawali ame ka barake ni obe feka sitting neke bashi fo etala ne rebe tabakolo ni amanya ko aita sigi nega so tanga ni ma doso ko fe mala akumuna nyeme se ata be do kloka mais ame fazi mina sisa amo deli ala kama ala anakira kama aya bolo da dusula ame momlu wele kana kamero bla momlu kono akata so ni amanya sitting de beke aita okene na kayorola ne rebi no ana kondu fe be kanga ke ne rebi na kondu be participer anga dina nyemo be misiri fe be no adina nyemo fa le ni roka almami fa le ni roka ana kondu ndo tina ke ulu dogo aisa wali aya bolo da dusuka anti terroriste soutenu ame ka fo emballement de be kele kayorola ame fe ulu hakli be se ka sigi kan jugu kele chomina parce que ulu yan jugu de torisi be fo fan jugu de akobe se ka no ka chomina be no ka te ay sawali ay bolo da zuzuga ame momli wele kana ay sawali apataso ne rabi to yano na be sitin ka kene ka rola ne rabi to yano fo ka ko kunche ne ba ko konnana aya damne wuladena uso abola ko kala maso ko madena depuis dugu ma je folo ameni bolbolla depuis dugu ma je folo amon senga alisa ay bolo da zuzula anga nyoko lame anga bara no ga nyoko bolo ni ay ko do ke anti sina bara ke dugu muso ay bolo duzuga aka to do no jamana nyama re atoro aka duzuka shito aka famia I